tɔɔrɔlen don miracle la dɛ ne tɔɔrɔlen fo k'a fɔ ne tɔɔrɔ la Mira filɛ yanni butigi cɛ dɔrɔn Mira bɛ t'i da yen nɔ k'ale tun bɛ ci la wa don o don bɛ ci la ni Mira tɛn'i ka ci kɛ a bɛ jan de la diɲɛ fɛ diɲɛ don o don mɔgɔw de tigɛ kɔni ɲɛsinnen don Mira la Mira bɔkun ye Mira cɛko min ye Mira tɛna ni cɛ ye Mira tɛna ni kaana jɔlen Mira ni fɛn tɛ don so mais n'i ye Mira ci o tɛ ɲɛnabɔ fɛnɛ o ye mun ye o ye mun molobaliya ye Mira bɛna kɛ mun mɔgɔ sugu ye ou bien Mira tɛmɛnen don ne ka mara ma Mira ma tɛmɛ Mira tɛmɛnen e de don wallahi da e de don jamani yɛrɛ fɛn fɛn bɛ Mira la bi e de so kɔnɔ e ka to ten ne yɛrɛ bɛ taa Mira kama fa mana kɛ Mira ɲɛ la n b'a tigɛ ka bɔ a la ok n ka verre minɛ i b'a bila salon kɔnɔ i y'a mɛn i dusu suma e de bɛ k'a bɛɛ kolokolo a la Mira ye denmisɛnnin ye dɛ Mira ye lagare ye dɛ mun lagare ko hali ni Mira ye lagare wɔrɔ Mira ka to ka nin molobaliya kɛ ne na a tɛ to yan wallahi n'a kɔni tora yan ne bɛ taga tiɲɛ fɔ a ɲɛna dɛ ne ma foyi de faamuya sisan i b'a wele i t'a sɔrɔ ne nalen filɛ semaine kelen n b'a wele a tɛ appel ta t'a dɔn fɛn fɛn de b'a la i bɛ sigi k'a Maya, a t'appelle ta voix. Je m'as dit que vous pouvez bara nana anga baranjo segana ko na fura barakelaw bi te saraw be ni wele fampe abeta donc ne ka confiance de bi ka ito yoro la to na fura bina ni ko nu keta ibe wele ti soro fana ibe appelu ite sigi kan rappeli obsera ke jugodi le grand frère wele ma grand frère wele ale de kera ale de benena pour a se ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ ko cɛ tuma cɛ patron kan wuli dɛ ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna mun de fɔ a ɲɛna ni appel ta n bɛna mun de fɔ a ɲɛna mais n bɛ taa patron fɛ yen n bɛ taa sɔrɔ a ka so n'a bɛna mun kɛ ne bolo la soit a bɛna mun fɔ ne ma a k'o kɛ quoi sinon n tɛna appel ta ta patron ça va Bastia non Bastia tranquille bora mo gobe yere debe sawa respect ahora bueno sawa ya rafada tigi famias yere fana tigi famias sane e b'a dɔn ne voyagera ne tɛ yan donc ne ka fɛn bɛɛ de dun ye n tigi faamuya sisan dɛ bara ni ne kɔfɛ yan e de bɛ ne ka fɛn bɛɛ kɛ ne y'i bila fɛn bɛɛ ɲɛma donc e de bɛ baarakɛlaw sara ne tɛ baarakɛyɔrɔ tɛ yen n b'i wele nin y'a semaine joli i t'a appel ta n ma se k'o faamuya dɛ donc n'i ye ne découragé pewu sinon fɛn fɔ n ɲɛna n bɛ min faamu i ka foyi faamuya i ka ko la sisan n ka patron fosi tɛ yen fosi tɛ yen cogo di o bɛ se ka kɛ yan ou bien e bɛ ka kɛ mɔgɔ lankolon dɛ o tɛ patron ou bien e bolo ne dɛsɛlen don k'an ka baara kɛ yan ne tɛ ne ka baara tɛ se ka kɛ ou bien ne tɛ mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ ka bila an ka baara la i hakili la dɛsɛ de don wa i tɛ manamana ko dabila i grand frère sababuya de y'i lase ne ma min bɛ ne n'o ni ɲɔgɔn cɛ o fiyewu o sababu de kama donc ne y'i ta baara in na sinon c'est pas parce que k'a fɔ ko ne dɛsɛlen don ka mɔgɔ ta ou bien ne tɛ se k'an ka baara kɛ déplacement de don sinon ne kelen de bɛ n ka fɛn bɛɛ kɛ yan
Isi. Me cogo di ta. Mume. Ere ko di ma si kele e jelenti. Ki muso ta ma fi ko mo te no ya. Ibadu abe ya. Jo ma klara ta su da ka ta fini sa ya me. Ine mu fini su. La ga ti ko ki charge ya me. Oh. Temna ngere la. Ika tu so ki ko de ya me. Tu so ki ko. Ibadu abe ya. Basi tale ngon. Talo nene bafu mona depuis wakati jume. Fo sisa. Depuis makoroba ya. Fo sisa. Tena na munga masawa. Tena boya. Nenyi na filmu. Asi bia wadiarani. Mumbai. Mumbai bala. Benga basi bele. Mumbasi bi. Ne bomso banane. Na? Ne bomso banane. Ay fura songo ta. Eh. E korom son kelemi. Na auto banaka asifanye glam. Ne wula bi yoro nyini. Ano nyafi. Ni segante. Ike pe ofison nala sonama. Abe deme. Belma muso foi tene bulo na iba kilente. Akajugun ko sobe. Akajugun. Basite taiko ni mobile na santa no onfe. Ya fo. Ube e bolone de seleno kanga barake. Ay mi nyinga ko histoire. E bolone de seleno kanga barake. Che ikani ko ni ndamate menale. Puis même fait à part d'aujourd'hui, ni manamana koi, te fait qu'à se gagner qu'on a oreille. Le grand frère causi de Kamaïbe Ambi. Sinon, n'était Jenin Kosugo. Barakero et Mogo Benedoa. Où est le monero? Akadanima. Ebe vi mina dugu on a boloneta kalama. Tellement n'est qu'à confiance et tout dit quand. Il y en a malheur. Ne teriga ba fo ne te mo gomna kuma kamo teriga ba fo na ibeta ne tin shilame mais fo yere ka yego mais bi abiso godi ko histoire abiso godi yere ki sigi ki yere la doro ebe na do min kama itme chugo do ega grand frère kuma na la mère yere ka situation famille situation ebo kala la mère ka banala grand frère nyinga grand frère est me domina ou don kama avec des coups min kono ne ba ko famille situation be kalama donc kanato famille ka to de gundola ere ka ke ibe am famia war nyini iga musoto ni war soro musoko yi ibsika muso furu muso min kadi ibsika muso chaman furu mais famille be situation mina bi ere nyabal iti malwa ni ne tu ya ke eta in tugo sans mene sorota mais Dieu merci bi fem bebe mbulu ma go masa bisika ta yoro mi kadi war ben ko mais ni ne tu ya ke eta est ce que ne be bi sora ok atama dia cliquer ka barake akili ka barake e je bi ka famille be sitia de gumi kono e bodo donc wari ni ko lu tafolo iko lu fenga e débrouiller kon nala donc o barka de bina bila ibina sika reso e bolo ki tonna e ibina ibe war sora al ni war soro barka te kala toujours ibe la segini ere ka mo koy Ok. vraiment ka ko en de gun ko sobe ka teme ko ni grand frère yere ni famille yere sita ni ne bi bla patron ya fam jara la patron yo kuma bela jele yo kuma ban fola ko patron e be ni chenche tina sigani wana wara gam tuguni patron bolo be ko yebe ya fama patron sino ni ga war chende patron be ya fama yere de ni jo talent na sigani ko Nema foi famille au villa. Vie na fa jume bala. Join vie ke ka laban ka fo ka here so. Ka here la sam. Me fe ko fo ina dron ko posi kelen ko. Donc si ça ne ko ne be ko laban mon vie.
écoutez bien. Je vais comment la maman fille. Il pleut maintenant. Il nana yoro cɛncɛnnin filɛ cogo min na donc m'a fɛ baarakɛlaw tɛ sara donc yɔrɔ yɛrɛ désordonné don cogo la m'a fɛ I ka nin yɔrɔ bɛɛ lasegin a cogoya la c'est ce que je veux. Ok, patron. Je voulais partir même demain mais ka e ka nin ko ninnu to yɔrɔ bɛɛ désordonné ne bɛ se ka mun kɛ tu peux faire quoi. Cɛ I bɛ ka dimi ka tɛmɛ dɛ ni manamana ko ninnu dabila et puis ne ka taa ka segin k'i wele k'a fɔ ko I ye nin action ɲɔgɔn kɛ I bɛ nimisa dɛ baara kɛ mɔgɔ kirikara min bɛ na I nɔfɛ a bɛɛ gɛn ka mun a yir'u la I b'a fɔ I hakilina kura I formatera bi quoi I k'i ka baara kɛ I k'i ka famille lajɛ. Ok, boss, mi amo.